Bon, tiɲɛtila mɔgɔ minnu bɛ tiɲɛtila yala u bɛ se ka a bila tiɲɛ tabagaw kan wa k'a fɔ an ta ye 5% ye ou bien an ta ye 10% ye o bɛ daga tiɲɛtilalaw ye wa tiɲɛtila n'a y'a sɔrɔ jamanaw do komi Saudiya ninnu filɛ cogo min faama de bɛ kiiritigɛlaw ta kaadiw ta a b'aw sara mɔgɔw ka tiɲɛ ko a b'u ɲɛnabɔ mɔgɔw ka furu ko a b'u ɲɛnabɔ bilali ko a b'u ɲɛnabɔ aw de ye kiiritigɛlaw ye faama b'aw sara nin tigi a tɛ daga ale ka foyi mina mɔgɔw la parce que ale saralen do faama fɛ nin kow kɛli kama de ale tɛ daga ale ka foyi mina mɔgɔw la kɛlɛ a filanan ni dɔnnikɛbaw y'a yira fana n'a y'a sɔrɔ tiɲɛtila ye e ka yɔrɔ min fardo ayini ye e bɛ yɔrɔ min e kelen pewu de bɛ se ka tiɲɛtila mɔgɔ si de tɛ ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɛsin a ma ko a bɛ se ka tiɲɛtila e kelen pewu de bɛ bon tiɲɛtila kɛra e ka sisan fardo ayini ni fɛn min fana kɛra hadamaden ka farda kɛrɛkɛrɛn ye u ko a tɛ daga e ka sara mina o la o wajibira e ka sariya la e k'o kɛ dɛ dɔnnikɛbaw do ko e fana tɛ sara mina n'a kɛra e ka fardo ayini ye yɔrɔ min e fana tɛ sara mina ninnu tɛ fila ye wa bon sabanan mɔgɔ dɔw de e bɛ tiɲɛtila aw bɛ yɔrɔ min faamaw ma aw ta k'aw kɛ kiiritigɛlaw k'a kɛ tiɲɛtilalaw ye awa tiɲɛtila tɛ e ka fardu ayini ye fana fardu kifaya de do n'a ka di ye i n'a kɛ n'a man di ye u na tɛmɛ k'u na taa yɔrɔ wɛrɛ e fana ni b'u ka tiɲɛtila e b'i ka baaraw de bila k'u ka tiɲɛtila u ye baara de do e b'i ka baaraw de bila k'i ka temps de bila k'i ka wagatiw de bila ka tiɲɛtila u ye ou bien u bɛ e déplacer de ka taa yɔrɔ wɛrɛ la dɔnnikɛbaw ko a dagara e ka fɛn min na mais e kana fɛn min na n'u ma jɛ ni fɛn min la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafs a tɛ daga e ka silama ka nafolo min na fo a nin ka jɛ n'a ye a bɛ daga e ka wa fɛn f'u ye a ni ne bɛ tiɲɛtila a ye nin di ne ma mais a ka kɛ hakɛ min t'u tɔɔrɔ a ka kɛ hakɛ u bɛ jɛ ni min ye mais ka tigɛ ka bili u kan e tiɲɛtilabaga ka tigɛ k'a bila tiɲɛtigiw kan ka fɛn biliw kan i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ e ka 10% ou bien ka 5% e yɛrɛ bɛ min sɔrɔ tiɲɛtabagaw yɛrɛ kelen kelen t'o sɔrɔ o tɛ daga ye dɛ kana bi mɔgɔw kan ka taa bi u kan ka fɛn minnu la min b'u tɔɔrɔ a b'u dogo u ma jɛ ni min ye o tɛ daga tiɲɛtilala ye mais n'i ye hakɛ fɔ hakɛ mun bɛ se k'a di a t'u tɔɔrɔ u jɛnen n'a ye baasi t'a la i ka fɛn ɲini ni fardu kifaya do i ka n'a ma wajibi kan i b'i ka temps de perdre i b'i ka wagatiw de bila ye furu siri bon ko mɔgɔ dɔ de do ale ye muso dɔ furu siri fɔra cogo min furu siri in bɛ dafara an ko furu siri dafalen ye mun ye mɔgɔ 4 ka sɔrɔ kɛnɛ kan muso fa filɛ ou bien ka kɛ fa yɛrɛ ye min kɛ waliju ye muso ka waliju sigilen filɛ cɛ yɛrɛ ka ciden filɛ seere 2 sigilen filɛ muso fa ko n denmuso n y'a di karisa masina ma furu la cɛ ka ciden ko n y'a minɛ a ye seerew ko a kɛra ɲana an fana seereyala n'a ye furu nafolo fɔra a ma fɔ a kɔni b'a la furu nafolo bɛ bɔ furu ɲɔgɔnma 2 jɛna ni furu ye muso jɛna n'a ye a ka di cɛ in ma cɛ in fana jɛna n'a ye muso in ka d'a ma furu sirila a kɛra sa furu nafolo bɛrɛ kɛnɛ kan a ma bɔ a dɔw bɔra wa a dɔw ma bɔ furu sirila nin de la nin ye furu siri de
bon ni furu siri la silamɛya sariya ka furu siri a saratiw bɛ dafara la nin cogo la ko o furu siri kɔfɛ ko cɛ wɛrɛ a ye jɛnɛya kɛ muso in nɔfɛ ka kɔnɔ da la min tɛ a furu sirila min ye ko nin furu bɛ kɛ cogo di bon n'a y'a sɔrɔ furu in sirila ka sɔrɔ kɔnɔ in tɛ furu in sirilen kɔfɛ dɛ nin cɛ jɛra ko ka jɛnɛya kɛ a nɔfɛ ka kɔnɔ da la o y'a sɔrɔ furu sirila furu in sirilen kɔfɛ de kɔnɔ dara a la min ye muso ka furu siri a ka muso de dɔn mais ale a tɛ daga ale ka se muso ma fɔ a ka jigin ale tɛ se k'a ka ji fara nin ka ji kan ka muso jɛ ɲɔgɔn na ka kɔnɔman to ni den wɛrɛ o tɛ daga ale ye ale bɛ muso in to ye de pewu ni muso jigira wagati min n'a bɛ muso fɛ toujours a bɛ se k'a mara a ka muso dɔn n'a yɛrɛ y'a dɔn dusukun tɛ se k'a mara o b'ale de bolo mais a tɛ se ka se muso in kɔni ma ka kɔnɔma to ni mɔgɔ wɛrɛ ka den ye mɔgɔ wɛrɛ ka kɔnɔ ye jɛnɛyakɛla in den tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kɔnɔ a tɛ daga ale ka jɛ muso in nafa a b'a bila de fɔ a ka jigin n'a jigira sisan n'a b'a mara a ka muso dɔ toujours a b'a fɛ a b'a a ka muso dɔn ni hakilina wɛrɛ nana la fana o ye ale de kunko ye bon n'a y'a sɔrɔ nin kɛra k'a sɔrɔ furu siri ma kɛ furu tɛ se ka sira kan o b'a bila de n'a jiginna furu bɛ siri a ka muso dɔ toujours ni ale de ye ɲinini muso dɔ a y'a ɲini de mais furu ma siri nin y'a sɔrɔ furu tɛ se ka siri tuguni a bɛ bila de n'a jiginna toujours a bɛ muso in fɛ u b'a furu sira ye sabanan n'a y'a sɔrɔ nin kɛra furu siri kɛra nin kan n'a y'a sɔrɔ nin cɛ in ye kɔnɔ don a la olu bɛ furu siri wagati min u ye furu siri a sɛgɛsɛgɛra ko furu in sirira kɔnɔ de kan o furu siri in bɛ guruja de o furu siri in sahalen tɛ furu siri n'a a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka kɔnɔ de kan o furu siri in bɛ guruja de toujours n'a jiginna toujours n'a bɛ muso in fɛ u bɛ furu siri in kurakuraya wo ko israeliyatu an b'a fɔ wagatiw lɔ dɛrɛsu kɔnɔ ko israeliyatu ni ala sɔnna a bɛ dɛrɛsuw kɔnɔ ni ala sɔnna ni sini ka dɛrɛsu ma se a ma an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ israeliyatu kibaruya bɛ an bɛ siw pɛrɛpɛrɛ latigɛ ma inshallah bon ko a yirala k'i ɲɔngiri mɔgɔ ye k'i suuli mɔgɔ ye k'o tɛ daga ko dɔ de ni a fa bilala ɲɔgɔn na ko minnu bilala a ɲɛ k'u bɛ taa a ni a fa cɛ dila k'u ko a ka taa ɲɔngiri fa ye a ka tuubi kɛ fa ye ko o bɛ cogo di o tɛ bɛn dɛ bali Bunukaimu b'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ man bɛ tuubi ye a ko sirikule asgaru de don at-tawbatu lish-shaykh nka seegu bɛ tuubi ye ou bien cɛkɔrɔba bɛ tuubi ye a ko tuubu bɛ kɛ ala kelen pewu de k'a fɔ yɛrɛ karisa bɛ tuubi ye a ko sirikule asgaru de don fulankafuya fitini de don tuubu bɛ kɛ ala kelen pewu de mɔgɔ kɔni bɛ yafa de ɲini o fɛ hadamaden danfɛn ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yafa de ɲini ɲɔgɔn fɛ mais tuubu o bɛ kɛ ala kelen pewu de o tɛ kɛ danfɛn ye har an b'o min yɛrɛ fɔ an ka kumaw la an k'a bɔ an ka kow la Bunukaimu y'a jate musirikiya fitiniw la i b'a fɔ karisa yafa ma de i bɛ yafa de ɲɛna fɛ mais tuubu in tɛ kɛlɛ a filanan ɲɔngiri kunsolen ou bien k'i ɲɔngiri ou bien n'u ko i ka tuubi mɔgɔkɔrɔba ye u b'a fɔ ko i k'i ka tɛgɛ fila bila i kɔfɛ a ko bɔ i kɔfɛ nin si tɛ bɛn
ni shite be an ka silamiya sariya la kunsuli ana suka hadisa be sebon ko cide nan ben nasira la an kan kunsuli ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fɔ ciden kolla a ko a kan'o kɛ dɛ o ko yala an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fɔ a ko ɔhɔn e ma ye kunsuli k'a fɔ a bɛ kɛ ala kelen pewu a tɛ kɛ danfɛ i ma ye hadamaden min kunbele mina ni dɛsɛra kunbele mina la kunsuli de bɛ bila kunbele mina nɔ la ni mɔgɔ min dɛsɛra i tɛ se ka sujudi bi kunsuli de bɛ bila sujudi nɔ la bato de don donc kunsuli bɛ kɛ ala kelen pewu de k'i ɲɔngiri o bɛ kɛ ala kelen pewu de mɔgɔ tɛ kɛ danfɛ la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq bato tɛ danfɛn ye danmasa kutale la wala ni hadamaden ni hara bangebaga de don n'u bilala ɲɔgɔn na a bɛ taa yafa de ɲin'a fɛ a bɛ taa ɲin'a fɛ de ka yafa ɲin'a fɛ a ka nɔgɔya k'a ye ka yafa ma o de bɛ ɲin'a fɛ na i ka taa yafa ɲini fa fɛ na i ka taa yafa ɲini i ba fɛ o de bɛ fɔ na i ka taa yafa ɲini karisa fɛ o de bɛ fɔ mais min ye k'i ɲɔngiri u b'i bolo fila bila i kɔfɛ a ko u bɔ ɲɔgɔn na u bɛ i kun sula ye ninnu tɛ bɛn silamɛya sara la u bɛ don fulankafoya fitinin de kɔnɔ bon ko dɔ ko ale y'a bila a yɛrɛ kan farda kɔfɛ a bɛ sali ciden ka siɲɛ 10 ko dɔ ko yala delila bɛ nin na wa ko a fɔ ka sali ciden ka bidiya t'o la ka sali ciden ka bidiya t'a la n'i ma hakɛ sigi yɛrɛ ye ciden ye hakɛ sigi ye yɔrɔ min ko i ka salila ka yɔrɔ min ni hakɛ min ye o kɛ o yɔrɔ la o tɛ bidiya ye mais ciden ma hakɛ sigi ye yɔrɔ min sali ciden ka i kana hakɛ kɛrɛkɛrɛya i yɛrɛ ye ciden ka sali yɛrɛ tɛ bidiya ye mais kɛ cogo b'a kɛ bidiya u b'a fɔ de ma albidiyatu idafiya a satibi a bɛ nin bange fil itisam a ka kitabu kɔnɔ li satibi albidiyatu idafiya ko dɔ bɛ ko in yɛrɛ tɛ bidiya ye dɛ mais a kɛ cogo dɔ ou bien e ye fɛn dɔ fara kan i ye min fara kan i ye kɛ cogo dɔ fara kan ou bien i ye jate dɔ fara kan o bɛ se ka kɛ bidiya i bolo donc u b'a fɔ nin de ma bidiyatu idafiya ka ciden yɛrɛ ka salila k'o tɛ bidiya ye mais ka hakɛ sigi e yɛrɛ ye farda kɔfɛ n ka nin hakɛ kɛ o de ye bidiya ye kana hakɛ sigi i yɛrɛ ye ciden kɔ de farda kɔfɛ min sabatira jikiriw kɔfɛ i bɛ se ka ayatul kursi kala ka koli 3 ninnu kala siɲɛ kɛlɛ ni futuru de don u bɛ koli ninnu 3 kala siɲɛ 3 dɔnnibaw y'o sabati u bɛ i b'u kala fajiri kɔfɛ siɲɛ 3 mais min ye ayatul kursi ye ko o damana jɔ i yɛrɛ ye ko farda kɔfɛ siɲɛ 10 i kan'o jɔ i yɛrɛ ye bon ko dɔ ko janaja sali ko ale y'a to ye ko dɔ kama ko janaja ni su min ni sali bɛ k'a kan ko makɔrɔba 3 ɲɔgɔnna bɛ se ka jɔ nin bɛ dantigɛli kɛ k'a fɔ nin fana bɛ dantigɛli kɛ k'a fɔ nin fana bɛ dantigɛli kɛ k'a fɔ furancɛja ko o kɛra sababu ale janaja sali to ye bon an bɛ min fɔ nin tigi ye an ko nin ko sugu n'u bɛ ciden ko kɔkɔne n'a yɛrɛ fɔlɔ bolo de k'a yɛlɛma ni maralikɛla tɛ ni bolo bɛ se ka yɛlɛma i nɛn ka yɛlɛma bon ni makɔrɔba minnu filɛ nin ye bunusɛminiw bɛ cogoya dɔw fɔ an ye min b'a bila amuru bil ma'ruf nahy anil munkar mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ni mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma kɛ cogo dɔ bɛ yen ni mɔgɔw y'o kɛ ka baara kɛ n'o ye a ka ca ala fɛ yɔrɔ caman ni sababa bɛ bɛn
makoroba munun be ninke ni kuma nyogonya bini uche kana fo jamala de naw nana sula ba ke kam minkete ninye bidia lesrite ni nabe mugo torosa o bena bunu semino ko na nyogona ako ko ne inte wuli ka boye e pipitina bena ninteke sababu ka ko ne mboye be fitina bena ibe konanja ke be mugo saba munundo ne kuma nyonya binu ucha kelen na kele na be yoromi ta ina ka fere e ka kuma fe ka konanja kai e konanja nke to dusun kala se kayede e dusun kala se mbake ala jati de kama mbalima silama abe bo fili la chogome iki dusun kala se kake ala e ka foni majigi e ka foni kuma chogonyuma ye i ka foni nogoya ye i kelen na kele ka bilasira do in fana i kelen na kele i ba bilasira do in fana i kelen na kele i ka bilasira a ka ca ala fɛ ni ba nin baara ka i b'a kɛ nin kɛte i dusukun kalasilen do ala b'i ni sababa bɛɛ o bɛ bɔ a la ni kuma ɲɔgɔnya tɛ e yɛrɛ n'u cɛ e yɛrɛ b'a dɔn u bɛ maloya mɔgɔ min na u bɛ saamɛ mɔgɔ min na u bɛ mɔgɔ min bonya u bɛ mɔgɔ min karama ta sembe o la don dɔ la i k'a fɔ karasa ɲa b'a la karasa a bɛ e bonya a b'i karama a b'i ka kumaw minɛ ko n'an diya k'u ye nin ko in na e yɛrɛ kana bɔ kɛnɛ ma yɛrɛ i b'a dɔn u bɛ mɔgɔ min bonya u bɛ mɔgɔ min karama t'a fɔ ye k'o ka ko n'an diya k'u ye a ka ca ala fɛ n'o kuma bɔra da dɔ la a bɛ minɛ ka tɛmɛ da dɔ kan ni kuma bɔra da dɔ la a bɛ fɛn ɲa ka tɛmɛ n'a bɔra da dɔ la fo nin bɛ ka faamu a ka ca ala fɛ n'o tigi y'a fɔ e ye konandiya k'o tigi ye o tigi y'a f'u ye a bɛ dabila ou bien dɔ bɛ bɔ la i bɛ ka janaja saliw kɛ ni o bɛɛ ma fɛn ɲa fana e ye nin taasira bɛɛ kɛ a tɛ fɛn ɲa ou bien t'a bila ou bien u tɛ mɔgɔ ka konandiya min na e ka n'i ka su ka sali to dantigɛli bɛ ye wagati min e kana ye o wagati u ye ere min fɔ ko sali bɛ a kan e kana ni sallira su ka i bɛ sagi e mana ni olu ka dantigɛli ye i ka dantigɛli in ko i dusukun kɔnɔ e kana salli su in ka e ka taa parce que a sugu fana filɛ ni e tɛ ye janaja salli ye janaja salli in fana to nin kama don dɔ la na ko dɔ sera e fana ma mɔgɔw n'u ka janaja to i bolo dɛ ou bien o na kɛ sababu ye mɔgɔw na salli to ye e yɛrɛ kan an tɛ nin ye su kan salli yɔrɔ la anw tɛ taa donc mɔgɔ ka fɛn dɔ jate minɛ u b'a fɔ nin de ma ewa ni fɛn fila nana a tiɲɛli ni masali hali mafasira minnu bɛ ko nɔ u fana bɛɛ ka jate minɛ ni e ye janaja salli in to ye tiɲɛli min b'a la ani ni e ye janaja salli in to ye ɲali min b'a la olu bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ i ka olu jate kɛ donc an bɛ min fɔ tigi ye o ye de an ka kow ta ni hikima ye koyi ani kodɔn sɛmuru ye min fɔ tɛ n delila ka a ɲɔgɔnna dɔ y'a ta lakalen ye a taara u ka dugu de la a y'a sɔrɔ u ka dugu tɛnɛndon ko mɔgɔ tɛ kana taa sɛnɛkɛyɔrɔ la o sɛnɛkɛfɛnw bɛ tiɲɛ mɔgɔ si kana taa sɛnɛkɛyɔrɔ la tɛnɛndon ale taara kalan na saudiya alhamdulillah taara u ka dugu la a ye nin sɔrɔ yen mais a ye mun kɛ a taara dugutigi fɛ a kɛlen n'a kɛlen a ko karisa n ye ko dɔ sɔrɔ aw bolo yan o ko in ni saya sera i ma k'i t'o kan ko in bɛ se k'i ka baara ɲuman bɛ tiɲɛ lahara cɛkɔrɔba in ko o ye ko sugu jumɛn ka ne ka baara ɲuman bɛ tiɲɛ lahara a ko o ye mun ye a ko tɛnɛn sigi min fɔra aw bolo yan ko a tɛ taa sɛnɛkɛyɔrɔ la a bɛ don musirikiya de kɔnɔ tɛnɛn don de don danfɛn de don hɛrɛ t'a bolo tɔɔrɔ t'a bolo a ko a ko bon a ko yala o juma don ni jama bɛɛ nana juma misiri kɔnɔ e bɛ se ka wele ka nin kuma fɔ jama bɛɛ ɲana wa a ko n'i ye ɲamariya n'i ɲamariya n bɛ se ka lasegin a ko u taara juma la u ka laada wajurikɛla min bɛ wajiri kɛ sani alimami kana o b'a ka wajuri la fo dugutigi y'a dɔn ko jama bɛɛ cayara misiri kɔnɔ wagati min a tɔɔra dɔɔni alimami kana
dugutugin sigila ko wajulu kala ma ko hakketo de hakketo ci do be mbolo ni mballa se wajulu kala nya dade awa ako karasa ko ye kuma min fo wuli ika Allah se a wuli la ye kuma illa se duguti ko be ya me ko awa ko ne ka barawte bara nyuma ten ci Allah garade ni ne de dugutige tenen sigili borala be kati ka barala tenodo ne ka bara nyuma ten ci koy wajulu kala min tumbo ya ko ninte fenwore saum bennin do akon ni ba do ya funewa ne ba do chogodi ko ibado kima funeyo bo ima hikima yawa ko imbila la kasura mabu ale yere da me do ya ke dugo dola wakati misiri kono abe tenen sigi minna delila tala akunye munye mushriki ya dedo fo dugo mako ko ba ge ka bo dugo kono yere ale ta nyana de fo aka ge ka bo dugu kono yere ko ite fo ye ni dunante bo fonka hikima nunu an ka hikima nunu an ko fara koyinka ko ne umbe na kariyade me hikima nunu ni kodo nunu no yaw ka do ala ni dusun kalasi no do na la be fen chaman de nya dawa kala bolo me na be keni fangani vitesi minne ewa abe fen chaman de chinya de o ko dileli ke yere aka dogo yere donc ambe min fo nin ko sugula o yebe ne semunu yo fode akol lada jugu chaman de be akomi lada jugu nunu ni ko iku boye ni ja ko ni foroso ni karabali de akol lada nunu te wuli fitina bena me akoni yake ni kodo ni konanjani nogoyaye ani dusun kalasi ako ube boye ni alaka jenye bon ko domisenu munun bena misiri la ko abese ka do bena ute saliji ta ube jo safa folola bon dankaniya te e bolo ko domisenu nana misiri la ko saliji tula doni ke bawo ye min fo demiseni min mu mayiji do aba yere kalama ate tilonke ke sallila na jora yoro mi fona te bo kanto sallila ate tilonke ke ate mugo wasu ka salli kono nu nana jora yoro mi aka jo yoro do mugo kana sama ka boy haro do Sheikh Salih Fawzan fo do ya nyinin kan ninna ko demiseni munum bena jo safa folola do bu sama ka bo ko kana sama ka bo demiseni hakilima de abe salli chogo do ate tilonke ke sallila nu nana jo yoro mi hari ni safa folo de do a jo yoro de do ciden ko misiri konona la akoni mugo min nana misiri konona la yoro mi ni folo nana ede kakani o yoro e kateme mugo to beka misiri ye huruba de bede tado min nana jonna a jora yoro mi hari ni demiseni de do ni hakilima do aba ka jo yoro de mugo kana boy iba to yede bo demiseni fule ku sama ko ba anni nyogonce kato bilu dama obu bila tilonke yere ni nyogon bugo de la mais na ye demisenu do ani nyogonce makoroba do fule demiseni do ba ni nyogonce makoroba do fule demisenu do ba ni nyogonce te tilen ko yoro chogo soro e pe uni jama salli be deli ube salli chogo kala awu no fe subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha